Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aw bisimilayi silamɛya kɛnɛ kan ni ye jamukan ye min labɛnnen don Maliactu mɔgɔw fɛ. Ni jamukan in bɛ yira aw la aw balimamuso n'aw denmuso fɛ Fatumata Kamara. An ka ni y'a jamukan sigiko fɔlɔ ye bi an ye ci bila an balimakɛ a n'an ka ustaz ma Abu Abiba ale bɛna ɲɛfɔ an ye bi an bɛna kuma fɛn min kan n'o ye silamɛya ye min fɔ dennadon togo la. Assalamu alaikum ustaz. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibi présenter. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Nahmadullah ta'ala bihamdin wasi' wa nashhadu an la ilaha illallah shahadatan yakunu lahu aytiqa yawm al-qiyamah. An bɛ ala tanunen kɔfɛ ka kisi ni nɛɛma ɲini masaba in bolo a k'o kɛ jɔnw lafisamati kan ka seereya jɔ masa in ye seereya yiriwalen na seereya min ni a bɛ kɛ an ye kanhɔrɔnyali ye ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala ka dimi ma diɲɛ in kɔnɔ n'a bɛ kɛ an bolo sababu ye k'an kisi ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala ka ɲankata ma alikiyama jɔ don ko seereya kelen dɔ cidenw lasɔn hɛrɛma ye k'a fɔ ala ka jɔn don ala ka ciden don seereya min n'a bɛ kɛ an bolo dalilu ye alikiyama jɔ don k'an don cidenba in ka sɔgɔnɔ doni na n b'a ala deli ala k'an don sigidenw ka sɔgɔnɔ doni na a n'a ka mantonw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa tugura o kɔ ni ɲuman ŋɛnɛma ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma o bannen kɔfɛ ka bɔ yen aw balimakɛ ani aw denkɛ aw n'a ka kalandenw b'aw ɲɛkɔrɔ Abu Habiba Ahmad Jara ka bɔ Jamia Sahel la n'o ye Université du Sahel al-Ustaz Usman Salo Traoré o ka kalanden don na ala subhanahu wa ta'ala ka jɛn an b'a la deli sijani kɛnɛ ala k'o fara sheku kan k'an na jidi dɔnni nafana la ya rabbal alamin. An ka ustaz bɔra k'a présenter komi n y'a fɔ aw ye an ka bi jamukan in bɛ kɛ silamɛya tagabolo de kan an ka bi ɲininkali fɔlɔ ye min ye ustaz silamɛya ye mun de laɲini den maracogo la. Alhamdulillah an b'a daminɛ ni kira ka kumakan dɔ ye sallallahu alaihi wasallam kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma ko n'ala ye mɔgɔ min kanu ni hɛrɛ ye k'a b'i lafaamuya i ka diinɛ na i ka ɲininkali jaabi la ko silamɛya ye mun de fɔ den lamɔ kan an bɛna ye k'a fɔ silamɛya a nana kan an ladege an bɛ se ka an jogo ɲɛ cogoya min na ni ye ciden ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ye k'a fɔ k'ale cira ka na jogobaw de dafa o b'a yira silamɛya dira anw ma de yaasa jogo min bɛ an na ka jogo in dafa an bolo kama sɔrɔ silamɛya nana ka sɔrɔ jogoba caman bɛ an bolo nka silamɛya nana min ye o jogoba ninnu jɛ ka se k'o dafa an bolo den lamɔ kunu n'i ye jateminɛ kɛ an ka lahalaya la i bɛna ye k'a fɔ maaw tun bɛ nisɔndiya ni den kunbɛnni ye maaw tun bɛ nisɔndiya ni denkurani ye nka bi an ka lahalaya sera yɔrɔ la i bɛ nisɔndiya ni den sɔrɔli ye ka tila ka kamana gan tuguni o nisɔndiya bɛ kɛ cogo di i bɛ nisɔndiya k'a fɔ ala ye ba kisi ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔna na ka d'a kan a bɔra gɛlɛya min kɔnɔ ala y'a kisi ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ nisɔndiya n'o ye nka i bɛna kamana gan kumana jumɛn na i bɛna ye k'a fɔ n bɛna den in lamɔ cogo di kamasɔrɔ société tiɲɛnen don ni kiniyanfan filɛ i bɛna sɔrɔ i sigiɲɔgɔndenw olu ye gulɔminaw ye n'i ye numanyanfan filɛ i bɛna sɔrɔ olu ye dɔrɔgutalaw ye n'i ɲɛmala filɛ o lahala kelen don f'a kɛra fɛn ye bi an bɛ ɲini k'a fɔ a kɛra dɔnni dɔ koma ye n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ k'i ba bɛ sa n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ k'i fa bɛ sa o la nka ni n'an ye an ka ɲin ɲɛnamaya in lahalaya lajɛ an bɛna ye k'a fɔ anw bɛ ɲini ka dankari kira ka kumakan dɔ la sallallahu alaihi wasallam kira ko an ma a ka kumakan na ko den o den n'o bɛ bange k'o bɛ bange alisilamɛya kan nka n'i y'anw ka lahalaya lajɛ i bɛna taa sɔrɔ anw ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na lamɔ kɔnɔna na silamɛya bɛ ɲini ka tunu a kɔnɔna na kama sɔrɔ silamɛya ye an yamaruya ni denw lamɔni de nka nin ti kɛ anw bolo koba ye ka d'a kan ciden ka kumakan don sallallahu alaihi wasallam ka fɔ alikiyama wuli taamasiyɛn dɔ ye ka fɔ an talidal ammata rabbataha jɔnmuso o k'a matigi wolo nin kumakan kelen in na dɔnnikɛbagaw ye tafsiri farafasiya caman di a la o farafasiya dɔ ye jumɛn ye k'o de kira ye lahalaya min fɔ anw filɛ o lahalaya de kɔnɔna na i t'a sɔrɔ mansa de bɛ sɛgɛ kɛ bi ka di denkɛ kɔrɔba danlen ma
san mugan san bi saba kama sɔrɔ a ɲɔgɔnw bɛ u san 15 u ye kobaw kɛli daminɛ nka i bɛna taa sɔrɔ an ka nin wagati in de la denw de dalen don so kɔnɔ faw de bɛ taa ɲɛɲini ka na d'u ma n'i y'a lajɛ an ka société kɔnɔ an b'a fɔ min ma fils à papa olu ka lahalaya bɛ di faw de bɛ taa sow girin ka tilew girin olu bɛ tile kɛ jumɛn de la da ka sunɔgɔ ani su fɛ yaalaw o bɛna ye k'a fɔ kira ye kumakan min fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko alikiyama taamasiyɛn dɔ don siga foyi tɛ a la anw bɛ a taamasiyɛnw kɔnɔna na nka nin ye taamasiyɛn fitininw ye taamasiyɛnba 10 fɔra kira fɛ sallallahu alaihi wasallam o ma ye an fɛ fɔlɔ n b'a ladeli ala ka n'o dɔn an si kɔnɔna na ka d'a kan u bɛ maa o maa sɔrɔ ɲɛnamaya la ni ala ma fara i kan i ka kunangoya taamasiyɛn bɛ bɔ o la o la silamɛya ye lamɔ di an ma bakurubaya dama dama na n'i ye alikuranɛ ta k'a lajɛ ka kira ka kumakanw ta k'a lajɛ sallallahu alaihi wasallam i bɛna ye k'a fɔ kira ye lamɔ kɛ lahalaya dama dama kan o lahalaya dama dama in kɔnɔna na dɔnnikɛbagaw ye taarifu di ka kɔrɔ di définition di lamɔ kan n'o ye taribiya ye o ko k'a fɔ ko lamɔ ye fɛn de ye ka den lamɔ k'a sinsin ka nin kisi ka farisogo kisi ka hakili kisi ka a dusukun nasiri ɲuman min b'a la ka se k'o bɛɛ lajɛlen kisi cogo min na ka kɛ silamɛ ɲuman ye nin kɛra diinɛ dɔnnikɛbagaw ka définition ye k'a di lamɔ na n'an seginna ka na ɲininkali ma ko silamɛya ye mun de fɔ lamɔ na kira ko sallallahu alaihi wasallam ko den bɛɛ bɛ wolo a silamɛya ma ko nka a bangebaga fila olu de b'a bɔ silamɛya la ka taa bolo wɛrɛ don a kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ lamɔ bɛ échouer bangebaga fila bolo o de bɛ kɛ sababu ye ni den bɛ sira wɛrɛ ta n'o tɛ den bɛ na ni sira min ye o ye silamɛya sira ye o ye lamɔ sira de ye ka d'a kan silamɛya ye diinɛ ye diinɛ min ni a ye an jogo don k'an lakana n'i ye kira n'a ka sahabaw cɛla lajɛ kira kun b'u kala lahalaya caman na ka d'a kan kira nana ni fɛn min ye o dɔnniya kun tɛ sahabaw yɔrɔ tuma caman a kun b'a f'u ye a ye lajɛ ni ye min kɛ aw k'o kɛ ni y'aw yamaruya ni min ye a y'o kɛ ni y'aw fataniya ka bɔ min ma aw y'a yɔrɔ ma janya o la a ka kumakan dɔ bɛ a b'a fɔ sallu kama ra'aytumuni usalli a ye seli i n'a fɔ a ye ne kira ye ka seli cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen sahabaw jogo doni ye sahabaw lamɔ cogo ye kira fɛ u n'u si kɔrɔbaya bɛɛ lajɛlen kira m'u to yen ten k'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw don kira m'u to yen ten k'a fɔ k'u siw kuntagala janyana bali kira y'a yira an na de k'a fɔ i kɛra cogo cogo silamɛya mako b'i la k'i lamɔ k'i jogo don n b'a ladeli faamu ma ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen mun ne yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛnna n'i y'a fɔ sisan n'an y'an ka sociétéw lajɛ denmisɛnninw ka kow cayara mais silamɛya yɛrɛ bɛ mun de ɲini an k'o lase an denw ma pour que an ka silamɛya jidi an ka duw kɔnɔ pour que lamɔ yɛrɛ bɛ to ka to an ka du kɔnɔ an ka du bɛ lamɔ silamɛya la silamɛya yɛrɛ ye mun de fɔ o la usaji alhamdulillah ala k'an bɛn sawaba ma i ka nin ɲininkali n y'a fɔ kuma daminɛ na k'a fɔ silamɛya ye lamɔ kɛ étape dama dama de ye silamɛya ye lamɔ tilan ka taa étape dama dama n'an ye nin étape kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ye an bɛ taa Alahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan dɔ sɔrɔ a la wala an bɛ ciden sallallahu alaihi wasallam ka kumakan dɔ sɔrɔ a la silamɛya ye lamɔ tilan ka taa yɔrɔ 4 ma Seyda Mariam Fatima ni nin kelen kelenna fɛn ye jɛn lamɔ la a ka gɛlɛ k'a fɔ k'i bɛ se ka sinsin k'i den lamɔ ka ɲa fo ni Alahu subhanahu wa ta'ala hinɛna jɔ min na n b'a ladeli ala k'an dɛmɛ denw lamɔ ko ɲuman na o martaba fɔlɔ ye jumɛn ye o étape fɔlɔ ye jumɛn ye a fɔlɔ yani e yɛrɛ ka furu kɛ i ka furu yɔrɔ ɲuman ɲini an bɛna taa Alahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan sɔrɔ la a ko wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairu min mushrikatin walau a'jabatukum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'min khairu min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun aya in ko togoni ko Allah subhanahu wa ta'ala ko amma aw kana flanka fo muso furu fu kata limaniya wala amatun mu'mina ko jom muso min limaniya lendo iko furu khairu min mushrikatin walau a'jabatukum jom muso limaniya len min ye jonye iko furu ko here ka bon katame ka flanka fo muso kunu ko hal na ya sura cenya ija walau a'jabatukum hal na ya sura tamman chugo ija walau a'jabatukum hal na ya sura kuma cogo ija ki ka jɔn muso de furu
o here ka boyin ka tɛmɛ i ka mushriku muso furu n'o ye filankafo muso ye. O kumakan kelen a y'o ɲɛsin musow fana ma. A d'a kan furu yɔrɔ ɲuman sugandili o dɛnnen cɛ kelen na. A ko musow ka koɲɛ na aw kana furu filankafo cɛw ma. wala tankihul mushrikati hatta yu'minu wala abdu mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum. K'aw kana furu filankafo kɛw ma f'u ka taa limaniya. Ko jɔnkɛ limaniyalen ka furu o ma ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ filankafo cɛman kan. Ko hali n'a y'a sɔrɔ cɛ in ka ko ye ja, hali n'a y'a sɔrɔ cɛ in ka koɲɛw ye ja, k'i kana furu o ma. An bɛna ye k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ fɛ ka an bilasira an ka sugadili kɛ furu yɔrɔw la ɲuman na yanni an ka don furu kɔnɔna na. N'i ye aya in jateminɛ, a ko khairu min mushrikatin, ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ filankafo muso kan. Munna jɔn hɛrɛ bɛ taa bonya ka tɛmɛ filankafo muso kan? Ka maa sɔrɔ filankafo muso o ye hɔrɔn ye. Hɔrɔn ni jɔn cɛ sariya la, hɔrɔn martaba ka bon, hɔrɔn daraja kɔrɔtalen don ka tɛmɛ jɔn kan. Nka Ala ko jɔn i k'o sugandi k'o k'i furu ɲɔgɔn ye, jɔn min n'a limaniyalen don ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ filankafo kan. Ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka kumakan dɔ bɛ aya in fana walawala an ye. A ko an ma ko muso bɛ furu kun 4 kama, wala i bɛ sigi cɛ dɔ kun 4 kama. A kun fɔlɔ ye jumɛn ye? A ka cɛɲa kama. Muso in cɛ ka ɲi wala cɛ in cɛ ka ɲi, n bɛ sigi a kun na. A filanan, cɛ in ye danbetigi ye wala muso in ye danbetigi ye, n bɛ furu a ma. A sabanan, cɛ in ye waribatigi ye wala muso in ye waribatigi ye, n bɛ sigi a kun na. A naaninan, muso in ye diinɛtigi ye wala cɛ in ye diinɛtigi ye, n bɛ sigi a kun na. Nka kira ka kumakan laban na sallallahu alaihi wa sallam a ko cogo di? Fadfar bi zati din tarbati yadak. K'i ka diinɛtigi de sugandi ko n'o kɛra k'i tigɛ fila na tɔnɔ. Ala ko aya in kɔnɔna na ko khairu min mushrikatin walau a'jabatukum. Ko o hɛrɛ ka bon, jɔnmuso hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ filankafo muso kan hali n'a y'a sɔrɔ o de y'aw diya. Kira ko a bɛ furu nin kun in kama, a bɛ furu nin kama, a bɛ furu nin kama, nka n bɛ aw ma aw ka diinɛtigi de sugandi n'o kɛra aw tigɛ filaw na fa. Siga foyi t'a la, n'i ye nin kumakan ninnu jateminɛ, kira ma ninnu furuli bali i ma. A y'u furuli daga ye ka d'a ka cɛɲa kan, a ka nafolo kama wala danbetigi don, ko nka n b'i ma i ka diinɛtigi de sugandi n'o kɛra a b'i ka sokɔnɔna kɛ diinɛ so ye. Siga foyi t'a la, n'o kɛra i den mana na a b'i den lamɔ k'a jogo don ni alisilamɛya jogo ye. Nin ye étape fɔlɔ ye, silamɛya bɛ an bilasira ni den lamɔni ye a étape fɔlɔ min na. Seyida Fatima, ni nin étape in y'i jɛ, a ka gɛlɛ k'a fɔ i ka se ka den mara ka ɲa. Liza anw ka société fanba perdila nin yɔrɔ in de la. Ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ la u kun bɛ muso lajɛ k'a lajɛ jogo bɛ min na. Hali ni silamɛya jogo bɛɛ t'a la, nka i b'a sɔrɔ silamɛya bɛ ka jogo min ɲini adamaden na, i bɛ taa sɔrɔ a 95% o dafalen bɛ a la. Wala n ka fɔ a 80% i bɛ taa sɔrɔ o bɛ a la. Fɔlɔ cɛkɔrɔbaw kun b'o lahalayaw dɔn musow la, u kun bɛ musow ɲini ka di u denmuso ma n'o lahalaya ye. Nka bi anw ye an baw ma k'a kɛ min ka di anw ni ye k'o de sugandi. Tuma dɔ la fɛn dɔ ka di ni ye hɛrɛ t'a kɔnɔna na. I n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala o fɔ cogoya min na, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ko a dɔw la aw ni min fɛn dɔ kɔn ka sɔrɔ o ye hɛrɛ ye aw ma. A dɔw la yɛrɛ fana aw ni bɛ fɛn dɔ kanu ka sɔrɔ o ye tɔɔrɔ ye aw ma. Anw ka société laban taara don o minɛn de kɔnɔ. Fɔ n'Ala hinɛna min na, n bɛ Ala deli Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na. A filanan in, tumana min na i bɛ hakɛ to, cɛ ani muso furu tɛmɛnen kɔfɛ aw bolo, i kɛlen ka furu ɲɔgɔn ɲuman sugandi ka diinɛtigi sugandi, o dafalen kɔfɛ aw bolo, tumana min na ni kafoɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, den kan ka lamɔ yen fana. Nin bɛna dɔ kabakoya cogo jumɛn na den bɛ lamɔ kafoɲɔgɔnya kuma na? Allah subhanahu wa ta'ala bɛ kanto a ma, ale min y'an ka diinɛ in lasulu tayɔrɔ ye. A d'a kan n'a ma ɲɛ i bɛ maa bilasira ni fɛn dɔ ye k'a yira k'a fɔ ko silamɛya ye den lamɔ ɲini i fɛ nin étape la, f'i ka Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan dɔ d'a ma wala ciden sallallahu alaihi wa sallam ka kumakan dɔ d'a ma min b'a yira k'a fɔ ja an yamaruyalen don ni den lamɔni ye depuis nin wagati la. Ala ko cogo di? Nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Ko aw furumusow bɛ i n'a fɔ sɛnɛkɛforo de aw bolo. Fa'tu harthakum anna shi'tum. Aw ka na aw furumusow ma i n'a fɔ aw bɛ na aw ka sɛnɛkɛforo ma cogoya min na. Ni nakɔforo b'i bolo,
n'a y'i jaabi don n'a kɔrɔ ye, n'a y'i jaabi don n'a tilebi ye, n'a y'i jaabi don n'a banni ye, fan bɛɛ ye donda ye e bolo. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ko cɛw ma o lahalaya la ko aw furumusow bi i n'a fɔ aw ka nakɔforow aw bolo, a ye na u ma yɔrɔ o yɔrɔ ka di aw ye, nka ko cogo di wa qaddimu li anfusikum, an ka kuma bɛ nin yɔrɔ in de nɔfɛ. A ko nka aw ye ɲɛbila kɛ aw yɛrɛbakun ye. Mun de bɛ ɲɛbila aw yɛrɛbakun ye? Kira ka hadisa b'o walawala ye sallallahu alaihi wa sallam ko n'aw dɔla kelen hitajira ka taa aw furumuso ma k'aw ka fɔli kɛ duwawu la, duwawu min ye Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Ko ni maa min ye nin kumakan in fɔ lam yadurruhu shaitan, ko shaitana t'o den suguya tɔɔrɔ. Tumana min na n'i bɛna kafoɲɔgɔnya la, Ala y'i yamaruya k'i ka fɛn dɔ bila i ɲɛ. Kira ko i ma sallallahu alaihi wa sallam o bila ɲɛ in ka kɛ nin duwawu ye. Duwawu in kɔrɔ ye jumɛn ye? Allahumma ntigi Ala jannibna shaitan, shaitana yɔrɔ ma janya anw fila la, wa jannibi shaitan, i ka shaitana yɔrɔ ma janya ma razaqtana, i bɛna anw gɛrɛsɛgɛ min na, min bɛna bɔ anw na anw ka nin kafoɲɔgɔnya in kɔnɔna na, n'o bɛna kɛ den ye i ka shaitana yɔrɔ ma janya o den na. Kira ko ni maa min ye nin fɔ kafoɲɔgɔnya kuma, n'o kafoɲɔgɔnya in kɛra den ye ko shaitana t'o den sugu tɔɔrɔ. Bi maana shaitana tɛ se k'o den sugu mara ka don a sagonada fɛ da'iman wa abadan, a bɛ tiɲɛ sa nka a tɛ to shaitana bolo. Nin ye Kira ka bilasiralikan ye sallallahu alaihi wa sallam, ni Ala ka yamaruyakan ye subhanahu wa ta'ala ka fɔ an ka ɲɛbila kɛ an yɛrɛbakun ye. I bɛna ye nin ye etapu filanan ye, den kan ka lamɔ etapu min kɔnɔna na. A ye etapu sabanan tumana min na ni ba lajɔlen don den na, den kan ka lamɔ o tuma fana. O dalilu y'an bolo jumɛn ye? Tumana min na an ba Mariam Imrana muso n'o ye an ba Mariam o bamuso ye, tumana min na n'a lajɔra an ba Mariam la, a ko cogo di? إذ قالت امرأة إمران ربي إني نظرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Tumana min na n'an ba Mariama o ba n'o ye Hanata ye, a lajɔlen kɔfɛ an ba Mariama la, a y'i daba fale Ala la k'a fɔ Ala n'i ye den in nɔgɔya ne ye, n'i ye nin den in di ne ma fo ne ka den in labɛn ka bila Ala ka sira kan. Nin kan ka kɛ denba bɛɛ ka ŋaniya ye ka ɲɛsin a kɔnɔden ma. Ni Ala ye den in nɔgɔya n ye fo n k'a bila Ala ka sira kan, a ka kɛ alikuranɛ durusiba ye, a ka kɛ diinɛ laseba ye, fo a ka jɔ karisa jɔyɔrɔ la don min na ni karisa tɛ yen, fo a ka kɛ mantonw lakandabaga ye don min na ni mantonw bɛna lafili. Ni an ba Mariama a bamuso ka nin lahalaya in lajɛ, a y'a dafali Ala la k'a fɔ n'i ye den in ɲuman di ne ma, ne bɛna den in bila e Ala subhanahu wa ta'ala ka sira kan. Aya wɛrɛ bɛ yen Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko ale Ala de ye an dan ka bɔ nin kelen na. وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. ني قصة مي الله سبحانه وتعالى بولان كارلا أني نيكو نونو نو يتشي أنا موسوي تمانا منا نيو كونو تا كونو فغمان كمانا كوي الله سبحانه وتعالى ويلي ألا نيه نماندي أو نفرأي بركة دابغوكا wa yirana k'a fɔ ka hami ni den nabali ye yaasa a ka se ka kɛ diinɛ jɔbaga ye, ka hami ni den nali ye yaasa a ka se ka kɛ diinɛ in sankɔnɔtabaga ye, o ye den lamɔ kuma dɔ ye. A naanina a tilayɔrɔ naanina o ye den nalen kɔfɛ ɲɛnɛmaya la, den bangenen kɔfɛ a kan ka lamɔ cogo di. An bɛna segin an ba Mariyama a bamuso ka kisa kelen ma. Tumana min na ni a ba y'a bange n'o ye Mariyamu ye, أكو فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. تمانا مناني أمبا مريم نو باي أم مريم بانجي تمانا منا أكو ألا نتغي ألا نكا لا تكني تشيري نغاية مسو دي دينما تشيدون تينا فو مسو نغاني أتغو داكا فو مريم metanga nyini e Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo shetana toroma i ka den la tanga ka bo shetana ma ani denwo de bina bo den na iko bela jeni la tanga ka bo shetana ma. Nin kira Maryam baka duwawu ye den sorolen ko fe abolo. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni adama den fatura ki ka bara bela jeni mejo fona bora bara sabala
o baara saba dɔ la kelen ye jumɛn ye yan ko aw waladun salih yad'u lahu ko yalla ani den ɲuman i ye den ɲuman min to i kɔfɛ n'i y'a jogo don k'a lamɔ k'a bila silamɛya kan o bi duwawu min k'i ye i fatulen kɔfɛ k'o duwawu baraji i b'o sɔrɔ k'i to kaburu kɔnɔna na nin ye yɔrɔ 4 ye étape 4 ye silamɛya ye a laɲini an fɛ an ka denw lamɔ o étape 4 kɔnɔ cogoya min na Seyda Fatima ni nin étape kelen kelen na échouera i bolo siga foyi t'a la gɛlɛya bɛ don i ka den mara la o gɛlɛyaba bɛ anw kan an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na bi ka d'a kan an y'a fɔ tumana min na n'i bɛna sugantili kɛ furumuso la wala furucɛ la anw caman échouera yen o de kama furusa cayara an bolo o de kama mankanw cayalen don furuso kɔnɔna na a filanan ye jumɛn ye tumana min na ni cɛ ni muso bɛ nana kafoɲɔgɔnya la i kan ka ɲɛbila min k'i ye i yɛrɛ ɲɛ yaasa Ala ka se ka den tanga ka bɔ setana ma anw bɛɛ lajɛlen tununen don nin duwawu in na n'i ye maa jɔ 100 o 100 bi k'a fɔ ko duwawu bɛ yen ciden sallallahu alaihi wasallam a ye an yamaruya ni min kɛli o kumana na an bɛ kabakoya ka d'a kan k'a fɔ nin yɔrɔ in fana na ko duwawu bɛ yen wa n'o duwawu de Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana i kana se k'a fɔ arabukan na nka i bɛ kan min mɛn Seyda Fatima fɔ o la siga foyi t'a la Ala bɛ kan bɛɛ mɛn n'i ye nin fɔ kira ka kumakan don sallallahu alaihi wasallam ko shaitana t'o den sugu tɔɔrɔ n'i y'a ye jinɛbagatɔ cayara an fɛ jinɛtɔ cayara an fɛ kunnatɔ cayara an fɛ anw b'a bɛɛ lajɛlen da la dawali kun o tɛ an échouera nin yɔrɔ in na shaitana fana ye kulonkɛ kɛ ni denw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɛ jinɛbanatɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɛ shaitana mɔgɔw ye n b'a ladeli Ala k'an dɛmɛ denw lamɔ ko ɲuman na an ka lahalaya sabanan o de tumana min na ni ba ye lajɔra den na a kan ka den jogo do kuma a kan ka hami ni den ye o kuma ka Ala subhanahu wa ta'ala deli fɛn min n'a y'a gɛrɛsɛgɛ a la Ala k'a dɛmɛ k'a kanda k'a bila siratigɛ siralen kan a naaninan na laban den nalen kɔfɛ lamɔ anw kɛlen don k'an base nin naaninan in de kan ka ɲinɛ ni étape saba in kɔ fo n'Ala hinɛna jɔn min na n'i ye nin étape saba lajɛ yani n ka kuma di ma nin étape saba bɛɛ lajɛlen gulolen don fɛn saba de la i t'a sɔrɔ ni lamɔ kelen kelenna bɛɛ a lamɔ bɛ kɛ fɛn saba dɔla kelen de kan o yɛrɛ ye adamaden lamɔna adamaden dilanna ni fɛn min ye Ala subhanahu wa ta'ala bolo a fɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ tali kɛ adamaden nin na den nin bɛ lamɔ ka kɔn furu ɲɛ den nin bɛ lamɔ ka kɔn kafoɲɔgɔnya ɲɛ den nin bɛ lamɔ den kɔnɔ talen kɔfɛ den nin bɛ lamɔ den bangenen kɔfɛ a filanan ye jumɛn ye ka den hakili lamɔ den hakili bɛ lamɔ ka furu kɛli ye den hakili bɛ lamɔ kafoɲɔgɔnya kuma den hakili bɛ lamɔ kɔnɔ talen kɔfɛ den hakili bɛ lamɔ den bangenen kɔfɛ a sabanan ka den farisogo lamɔ ni den o den hakili lamɔna k'a nin lamɔ k'a farisogo lamɔ siga foyi t'a la o den bɛ kɛ alajɔn ye siga foyi t'a la o den bɛ kɛ kabakota den ye an bolo ɲɛnamaya kɔnɔna na o de la an bɛ kabakoya denmisɛn dɔw la tellement que u nɛn ka di u bɛ se kuma na ni yɛrɛ u ye i b'a fɔ k'a fɔ ko denmisɛnnin senkala de b'a kun ko k'a sɔrɔ maakɔrɔba kunkolo de b'a kun o sɔrɔla cogo di siga foyi t'a la ni nin étape nin la matarafali ye i yamaruyala ni fɛn min kɛli ye nin étape 4 na n'o o fɛn masina in labaarali ye Ala subhanahu wa ta'ala b'i dɛmɛ den lamɔ ko ɲuman na n b'a ladeli Ala k'an n'an denw bɛɛ lajɛlen kan na Ustazi o faamuyara i ye étape caman fɔ n'o bɛ tali kɛ den mara kɔnɔna na nka tumana min na ni den bɔra ba kɔnɔ a bɛ hakɛ to o la mara jumɛn de kan ka kɛ o wagati la silamɛ ye mun de fɔ tuma min na ni den bɔra fiɲɛ la tayib Ala k'an bɛn sɔgɔma ma tumana min na ni den bɔra fiɲɛ na silamɛya ye lahalayaw di o lamɔ cogoya kan n'an kira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabaw cɛla la ye i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na a ye sahabaw kɔrɔbalen a y'u lamɔ k'u lajogo don ni jogo dɔw ye k'u bilasira ni bilasiralikan dɔw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate k'a fɔ lamɔ sira de don nka an ye min fɔ ni tɛmɛna nin lahalaya in saba in kan min bɛ to i bolo nin lahalaya kelen in kɔfɛ o de ka Ala wele su ani tile Ala ka se ka den dilan ye k'a lamɔ ye ka da k'ale de fa'alu lima yurid yaf'alu ma yasha Ala de bɛ fɛn kɛ fɛn min y'a ja wa ale de bɛ fɛn kɛ a ye fɛn min laɲini ni i ye Ala subhanahu wa ta'ala weleli fara i boloda la yaasa Ala ka se k'i dɛmɛ den ninnu lamɔni na ni Ala i bɛnna i sen ma Ala subhanahu wa ta'ala b'i dɛmɛ den ninnu lamɔni la n'an y'o lahalaya in lajɛ an bɛn'o sɔrɔ Ibrahima alayhi salam a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na tumana min na
ni Ibrahim ye den sɔrɔ a ye Alahu subhanahu wa ta'ala deli ko Ala ka ale sabati seli kan a n'a zuriya bɛɛ lajɛlen rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana fataqabbal du'a ko Ala n b'i deli i ka ne sabati seli kan ani n somɔgɔw bɛɛ lajɛlen Ala n b'i deli ka n ka duwawu minɛ u ye lahalaya wɛrɛ bɛ yen a b'a Ala deli Ala k'a denw sabati a kɔfɛ hali n'a tɛ yen don min na u ka se ka sira ɲuman in ta cogoya min na nin ye lahalaya ye jɔn kan k'i yɛrɛ dɛmɛ ni min ye Allah subhanahu wa ta'ala bɛ mu'minu mankutu k'a fɔ ko wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama fo ka taa se k'a fɔ a b'a fɔ walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ko fa bɛ taa se yɔrɔ la olu ala jɔn ninnu b'a fɔ an tigi ala hab lana dili kɛ anw ma min azwajina kabini an furuɲɔgɔnw na wa zurriyatina ani an bɔnaw na qurrata a'yunin k'olu kɛ anw ɲɛw ɲɛnajɛla ye ni sabatira ni duwawu kan siga foyi t'a la i ni b'a fɛ i den ka kɛ cogoya min na Ala subhanahu wa ta'ala bɛ den karaba ka den kurun ka bɛn o lamɔ in ma n b'a la deli Ala k'an denw karaba an ye ka silamɛya kɛ u jogo don na ye Hausa yi ka kuma la na ya ta lajɛ i y'a yira na k'a fɔ ko silamɛya den mara a y'a a jagoya masa fila bɛɛ la kan mais an ka société la n'a y'a ta lajɛ musow bɛ taa baarakɛyɔrɔ la cɛw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la mais e kɔni i bɛ ka kuma la i y'a yira k'a fɔ a fɛngɛ a sabatilen bɛ masa fila bɛɛ de kan silamɛya y'o de fɔ ou bien o ye e ka kuma tagabolo tayi Ala k'an bɛn sababa ma den lamɔni wajibi do masa fila bɛɛ kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bangebaga musomanw olu ta de fanba ka girin a la ka tɛmɛ cɛw ta kan ka da mun kan i bɛna taa sɔrɔ fɔlɔ la wala alisilamɛya yɛrɛ sariya la silamɛya ye muso kɛ sokɔnɔ sigibaga de ye a ko kira musow ma sallallahu alaihi wasallam waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula ko aw ka sabati aw ka sow kɔnɔ aw kana bɔ i n'a fɔ jahiliya musow kun bɛ bɔ cogoya min na nin ye alkurana ka yamariya ye k'a di kira furumusow ma u ka sabati so kɔnɔ na aya wɛrɛ bɛ a b'a fɔ k'a fɔ watlu ma aya in kɔnɔna na a bɛ yamariya kɛ kira musow ma ko aw ka kɛn kala aw ka sow kɔnɔna na kabini Ala subhanahu wa ta'ala ka ayaw la ani kira ka kodɔnw na i bɛna ye k'a fɔ jaa muso kan ka sabati so kɔnɔ de ka den lamɔ ka den jogo don k'i n'a fɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ an ye a ka kumakan dɔ la ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko an bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnɛ ye wa an bɛɛ bɛna taa ɲininka an ka bagangɛntaw la sini alikiyama jɔ don ko cɛ ye bagangɛnɛ ye a furumuso n'a denw kan wa furumuso fana ye bagangɛnɛ ye cɛ ka nafolo ani cɛ bolomafɛnw ani cɛ denw kan kamasɔrɔ a ko cɛ ye gɛngɛnbaga ye furumuso a n'a denw na nka ko yɔrɔ kelen fana na tugun ko muso ye gɛngɛnikɛbaga ye cɛ ka nafolomafɛnw ani cɛ denw kan a b'a yira k'a fɔ lamɔ fanba o bɛ an balakaw de bolo a d'a kan cɛ tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye cɛ ye kɛnɛmamɔgɔ de ye tuma dɔw la a bɛ bɔ su fɛ a bɛ don su fɛ n'a kɛra k'a fɔ ba ɲuman t'i bolo lida silamɛya ye an yamaruya an ye étape fɔlɔ min fɔ an bɛ segin ka t'o ma a ko ka furuɲɔgɔn ɲuman ɲini furumuso ɲuman ɲini ni furumuso ɲuman b'i bolo so kɔnɔ e bɛ yɔrɔ min pɛridi o b'o la dafa i ye i bɛ taa sɔrɔ o baw de bɛ yen ni den bɛna kuntanya ko kɛ a b'a fɔ ni fa nana n b'a fɔ a ye nka n'i ma bɛn ni ba ɲuman ye dun ko caman bɛ yen a bɛ den ka ko caman dogo i la fɔ tumana min na ni den taara ka dan kɛ o ko caman bɛ sɔrɔ ka na fɔ faw ye k'a fɔ i den ye nin kɛ i den ye nin kɛ i den ye nin kɛ nka a y'a daminɛ yala a y'a daminɛ o don kelen in de la a y'a daminɛ depuis don min na a y'a daminɛ kokolon in daminɛ ba y'a sutura ka ba m'o kibaruya lase fa ma nka ni furumuso ɲuman b'i bolo den b'i na ko dɔ la min tɛ fa tabiya ye min yɛrɛ tɛ e ba tabiya ye i bɛ den ladɔnniya n'a ma dabila ka fa ladɔnniya a i den kɛlen don ka nin jogo in de ta kuma fɛ i ka se k'a bilasira cogoya min na nin ye lahalaya ye ka yira n na k'a fɔ fa ni ba bɛɛ ka kan den lamɔni la nka bolofa bɛ ba ta de kan ala k'an bɛn sababa ma. ayiwa ala ka faamuyali ɲuman ala k'aw di an ma. ustazi sisan ni den kɔrɔbayara silamɛya jɔse bɛ wajibiya den kan san joli de la.
silamɛya ye den yamaruya ka silamɛya sariya wajibiya a kan tumana min na n'a baliguyara. Baligu ye jɔn de ye? Baligu sariyatiw ko k'o de ye maa min n'a hakili dafalen don. Baligun akhilun alladhi balagha da'watul islam. Ko baligu ye mɔgɔ ye maa min n'a hakili dafalen don, banabagatɔ tɛ, wa a si yɛrɛ sera baliguya hakɛ ye, a si tɛ baliguya duguma. O la baliguya sisan ye jumɛn ye? Dɔnnikɛbagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ la. Dɔw ko musoman t'a la, a dɔgɔyalenba, bi maana a teliyalenba ka don baliguya la, a bi daminɛ san 9 ka yɛlɛ. Ka daminɛ san 9 ka yɛlɛ, muso bɛ baliguya daminɛ o kɔnɔna na. Ka d'a kan muso ka lahalaya o ka teli ni cɛ ta ye. Nka cɛ t'a la ko k'a daminɛ san 13 fo ka se san 17. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ fo ka taa se san 20 ma. Nka n'a tɛmɛna o kan k'o ye bana ye. O la silamɛya bɛ wajibiya den kan kumana min na, o ye n'a baliguyara. O baliguya taamasiyɛn jɔ ye jumɛn ye? Imma den ka surasiko. Nka bi bi in na anw den caman bɛ surasiko, anw yɛrɛ t'a dɔn o ye min ye. O yɛrɛ fana t'a dɔn surasiko in laɲini ye min ye. Ka d'a kan kuma tɛ masa ni den cɛ, kuma tɛ k'a fɔ k'a ka nin sugu fɔ a ba ye. K'a fɔ ne sugora nin na, wala a k'a fɔ a fa ye n sugora nin na. Ka d'a kan anw ye communication tigɛ anw ni anw denw cɛ, o kɛra problème ye min y'an ka lamɔ fana cɛ, min y'an ka éducation cɛ. O la nin de ye silamɛya bɛ wajibiya adamaden ka kumana min na, ni baliguyara, i baligulen kɔfɛ i hakili dafalen don, wa silamɛya ka wele serili ma da la k'a fɔ silamɛya ka kɔlɔsi b'i kan, wa mɛlɛkɛba 4 o b'i nɔfɛ su ani tile. Kelen b'i kiniyan fan fɛ k'i ka ɲumanw sɛbɛn, kelen b'i ɲuman fan fɛ k'i ka jugumanw sɛbɛn, kelen b'i ɲɛfɛ, kelen b'i kɔfɛ, olu bɛ kan k'i tanga su ani tile. U bɛ ɲɔgɔn falen ni lahalaya in na adamadenw kɔ. Nka n'an kira ka kumakan dɔ la sallallahu alaihi wa sallam, a ko an ma ko an ka an denw lamɔ, an denw ladege seli la u san 7. Aw ye aw denw ladege seli la u san 7. Ko n'u banna seli ma u si san 10 an k'u bugɔ. I bɛna faamuya k'a fɔ tuma dɔw la depuis a si san 10 denmisɛn dɔw bɛ commencer ka don baliguya la. Ka d'a kan ko a san 7 an k'a ladege seli la, an k'a yamaruya ni seli ye. O b'a yira an na k'a fɔ ni étape in ni kira filɛ k'a fɔ den caman ka baliguya bi daminɛ o la ka yɛlɛ. Nin ye dansigi ye, kira ye min yira an na, a bi faamuya kira ka ni kumakan in kɔnɔ k'a fɔ denw bi baliguya commencer u san 10 ka yɛlɛ. Nka dɔnni kɔsana dɔnniw y'a yira k'a fɔ musomanw fan caman bɛ yen olu b'a daminɛ san 9 ka yɛlɛ. N b'Ala deli Ala k'an dɛmɛ an denw lamɔni na. Kɔrɔfɔ laban ka bɔ kumaw la, o de n bɛ sara n yɛrɛbakun na ka sara bangebaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. An k'an janto Ala subhanahu wa ta'ala ye kalifa min di an ma, n'o ye den ninnu ye. An k'a dɔn k'a fɔ an kelen kelen bɛɛ bɛna taa ɲininka den ninnu kungo la alikiyama jɔ don. K'a fɔ ko ne yɛrɛbakun ɲana n ka sira tɛ n denw ta la. I mana seli kɛ ka ɲɛ cogo o cogo, n'i ye sun kɛ ka ɲɛ cogo o cogo, siga foyi t'a la n'i ka denbaya jogo ma ɲa, ni u ma kɛ alisilamɛya jogo ye, problème b'i ɲɛ ye alikiyama jɔ don. Siga foyi t'o la. Liza Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko alikiyama jɔ don ko den bɛ boli a ba ɲɛ, ba bɛ boli a den ɲɛ, furucɛ bɛ boli a furumuso ɲɛ, furumuso bɛ boli a furucɛ ɲɛ. Nka wagati kelen ko den dɔw bɛ taa dama kasi Ala la ko k'olu bangebagaw d'u ma olu ka taa n'o ye alijinɛ kɔnɔ. An bɛna ye k'a fɔ ja bangebaga bɛɛ tɛ bolibaga ye a denw ɲɛ. An bɛna ye ja bangebaga den fana bɛɛ tɛ bolibaga ye a mansaw ɲɛ. O wagati kelen na kira jɔnjɔn di denmisɛn dɔw ma, denmisɛn n'u mansaw y'u bila alikuranɛ durusili la, n'u ye alikuranɛ durusi ko Ala bɛ n'olu mansaw ta k'u sigi masaya sigilan kan, ka tila ka masaya fugulan don u kun na, ka tila ka ɲini den in fɛ a ka maa ta ɲini a somaw la, ale Ala subhanahu wa ta'ala b'olu ladon alijinɛ kɔnɔ ka fara mansaw 2 kan. An bɛna ye k'a fɔ ja mansa bɛɛ tɛ bolibaga ye a den ɲɛ, ja den bɛɛ tɛ bolibaga ye a mansa ɲɛ. O la nin kalifa min dilen filɛ an ma, an k'an janto a la, an ka wuli ka jɔ ni kalifa in labaarali i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ an yamaruya ni a ye cogoya min na. A ko ya ayyuhalladhina amanu, aw maa min ko k'aw limaniyalen don, ku anfusakum wa ahlikum nara, a ye aw yɛrɛbakun a n'a ka denbayaw a k'u tanga ka bɔ tasuma in ma. A ma dan i yɛrɛbakun dɔrɔn ma, n'o kun kɛra an kun n'a fɔ k'a fɔ ɲɛmaya ta o y'olu kungo de.
ina fo kɛra caman ka kuma ye bi ko u kungo do ko ne dan ye k'a f'u ye n'u ma kɛ fana banna la o tɛ ala y'i yamaruyalen don i sera k'i yɛrɛ ninkun kisi cogoya min na i k'i seko damayira fana kɛ ka denbaya nin kisi ten k'u kisi ka bɔ tasuma ma tasuma min takuruna ye fara ani wakudu hannas wal hijara adamadenw ni jinɛw olu de y'a takuruna ye ani faraw olu de bɛna kɛ tasuma min daminɛna ye mala deli ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka hijabu don an n'a cɛ an n'an zuriya bɛɛ lajɛlen ka ala subhanahu wa ta'ala de sigi ala ka kɛ dalu ye an ye ala kana kɛ dalu ye an kan ala ka kɛ kanda ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen foli ani waleɲuman dɔn m'o segin ka taa mali acti mɔgɔ ma ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u sankɔrɔta ka diinɛ in lacɛrili a laseli mantonw ma n bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o baara in na foli ni waleɲuman dɔn k'o lakɔsegi aw lajɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ma وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم بسيدا ورنا ayiwa an balimaw ni ye an ka jakuma selen a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ foli ni karama bila an balimakɛ n'o ye an ka ustazi abu abiba jara Ahmed Jara ma an b'a fo a ka ni dakunya damadɔni na ka se an ka diinɛ faamuyali cogoya ma hali bi ala ka faamuyali ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛ an ka jamuga don wɛrɛ la n'o bɛ kɛ an ka site in kan n'o ye maliactu.net ayiwa an cɛ aw ka kulomajɔ la